foli ni tanu bɛ aw bɛɛ lajɛlen ni siraba kumakan daminɛnen komi a b'a dɔn cogo min na jɛmukan in ka laɲini tɛ foyi ye sirabankan accident mun bɛ siraba kan caman bɛ se ka b'o la cogo min bi jɛmukan in na ani ministre bɛ ɲɔgɔn fɛ ministre des transports donc a bɛna ladilikanw ani bilasiralikanw di walasa bolimafɛnbolilaw ka se k'o lamɛn baara ka kɛ n'o ye accident ko in ka se ka nɔgɔya cogo min na mais yani an ka kuma di ministre ma siraba kibaruyaw. Monsieur le ministre, an ka foli bi. Merci bien. I sɔnna k'an ka wele jaabi a diyara an ye. Wajibi. An bɛ wagati min na ko bi Mali circulation bɛɛ bɛ dɔ dɔn a ko la. Accident dugu mana jɛ ni ji bɔra ye yanni i ka segin i tatɔ ni ma accident ye i segintɔ bɛ accident ye. Donc an bɛɛ kɔnɔ gannen don mɔgɔw sirannen don fɛɛrɛw bɛ kɛ pour que accident ko ka nɔgɔya an ka jɛmukan in kɛ kun ye pour que o fɛɛrɛw ka se ka sɔrɔ accident ko bɛ nɔgɔya bi. E yɛrɛ ka yeta la an ka circulation bɛ cogo min n'a fɔra e yɛrɛ k'a ɲɛfɔ i ka yeta la i b'a ɲɛfɔ cogo di an bɛ yɔrɔ min na ko bi. Bon accident ko an yɛrɛ nɔ belebele b'a la an minnu bɛ taama ka don ɲɔgɔn na an nɔ b'a la parce que sira n'a saliya de don saliya de bɛ sira kan bolili la saliya de bɛ ji kan boli la saliya de bɛ sanfɛla bolili la sira o sira n'i y'a ta saliya de b'a bɛɛ bolili la donc bi a ye ɲininka sira kan o dugukan na baaraw ye code de la route de b'o gérer code de la route ye saliya ye min taara Mali la a mɛnna ɲina kalo dama in kɔnɔ an bɛna a kɔnɔna taa yɛrɛ caman yɛlɛmɛ ka d'a la diɲɛ kow bɛ taa la sira min fɛ f'an ka yɛlɛmɛ don a yɔrɔ dɔw la pour que k'a ni ko kura minnu bɛ yen sisan k'a n'olu bɛ se ka kolon ɲɔgɔn na cogo min na sira gɛlɛya tɛ dɔwɛrɛ ye saliya min talen don mɔgɔ de t'a bato mɔgɔ tɛ saliya bato sinon plaquew bɛɛ fan bɛɛ k'a jira ni mobili man kan ka jɔ yan plaquew bɛɛ fan bɛɛ k'a fɔ mobiliba tɛ boli yan ka sira plaque bɛɛ fan bɛɛ k'a fɔ i man kan ka mobili boli ka se tɛmɛ hakɛ min kan o bɛɛ indiquelen don donc o saliyaw talen don plaquew b'a jira k'a fɔ i man kan ka fara ka taa kini fɛ yan i man kan ka fara ka taa gauche fɛ yan plaquew b'a jira fana i man kan ka jɔ yan k'a fɔ i bɛ arrêt yɛrɛ kɛ mɔgɔw kan nin bɛɛ saliya talen don pour que mɔgɔw lakanani kama mais bɛɛ t'a bato in ye fila de ye dɔw b'a dɔn u b'u ɲɛ tugu ka saliya in bila kɛrɛfɛ dɔw t'a dɔn du tout dɔw t'a dɔn k'a fɔ u bɛ kojugu kɛli u yɛrɛ la mais e mɔgɔ min bɛ moto kɔni boli k'a dayɛlɛ k'a boli cogoya dɔ la i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ i m'a dabɔ ɲuman kama feu bɛ Bamakɔ yan dɔw t'a bato u bɛ feu rouge ye ka tɛmɛ u t'i jɔ mɔgɔ ye alors que feu jaune fana o ye arrêt de ye mais n'i y'a jateminɛ circulation maa 100 i bɛ taa sɔrɔ maa 5 dɔrɔn de bɛ ni jaune bɔra a bɛ jɔ sinon jaune ye arrêt de ye obligatoire vert dɔrɔn de bɛ tɛmɛ mais n'i ye jateminɛ k'a la ni rouge bɔra mɔgɔ ka kan ka jɔ dɔw bɛ tɛmɛ ni jaune bɔra mɔgɔ ka kan ka jɔ mais dɔw ni vitesse bɛ tɛmɛ alors que jaune ka kan ka jɔ de
bon o bɛɛ b'a jira parce que saliya don mɔgɔ t'a bato ni permis ta tɛmɛna ka ban olu ni saliya faralen ka bɔ ɲɔgɔn na dɔw yɛrɛ fana permis t'u bolo n'i y'a dɔn permis tɛ mɔgɔ min bolo i tɛ n'o ɲininka n'a bɛ code de la route kɔni dɔn ka se yɔrɔ dɔ ma donc o ye fɛn de ye il faut que an ka solution ɲini o n'a ɲɔgɔnna na pour que ka se ka fɛɛrɛ kɛ fɛɛrɛ minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka sira mɔgɔ tɔw lakana parce que e b'a kɛ i t'a k'i yɛrɛ la dɛ i b'a kɛ i tɔw de la est-ce que i y'a faamu i b'a kɛ i tɔw de la parce que n'i ye mobili boli ka a juguya a bɛ se ka kɛ sababu ye au moins i bɛ tiɲɛni kɛ mɔgɔ wɛrɛ kun kɔlɔlɔ bɛ se mɔgɔ wɛrɛ ma voilà o kɔlɔlɔ bɛ se mɔgɔ wɛrɛ ma o n'a ɲɔgɔnna de don donc maa bɛɛ tun b'a la anw bolo yan dɔw kalanna dɔw ma kalan i mana panneau dilan cogo o cogo o t'a faamu min don mais n'i kɔni ye na sira wajibiya ye min ye ko moto b'i bolo i ka permis ta n'i ye moto permis ta i bɛ dege sira saliya la sira n'i bɛ mobili boli n'i ye permis ta i bɛ dege sira sariya la nin bɛɛ ye o labatubaliya de ye sinon n'i ye sira sariya bato ko caman bɛ yen an bɛ se ka min éviter sinon jama in fɛnkɛ belebele bɛɛ ye min ye sira sariya batubaliya de don voilà i ye degun caman fɔ mun ni a bɛ kɛ a caman bɛ bolimafɛn bolilaw yɛrɛ ka sira sariyaw batubaliya de kan maintenant e yɛrɛ ni baarakɛɲɔgɔnw bɛna wuli ka jɔn jumɛn de kɛ walasa mɔgɔw bɛ se ka na sira sariyaw batoli la walasa accident ko in bɛ nɔgɔya cogo min na bon an kɔni ta ye kuma ye ANASER bɛ yen don o don bon u bɛ ladilikow kɛ aw yɛrɛ b'u ye dugu kɔnɔ u bɛ émission kɛ téléw ni radiow la pour sécurité routière kan pour que ko dɔw bɛ yen mɔgɔw bɛ se ka lakana cogo min na an bɛ sensibilisation kɛ k'a yira mɔgɔw la an yɛrɛ bɛ kojugu bɔ ka yira mɔgɔw la c'est-à-dire tuma dɔw i bɛ image dɔw ye mobiliw kari-karilen don ka don ɲɔgɔn na pour que ka mɔgɔw lasiran u k'a dɔn k'a fɔ ayiwa accident bɛ se ka nin lase mɔgɔ ma sujugu dɔw fana u b'o jira mɔgɔw la k'a dɔn k'a fɔ accident bɛ se ka nin fana lase mɔgɔw ma donc banabaatɔ dɔw fana bɛ yen u b'u fana yira min b'a jira fana k'a fɔ accident bɛ se ka nin lase mɔgɔ ma o kasara minnu bɛ yira o bɛɛ ye sensibilisation de ye mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ ka hakili to yɛrɛ la n'i ye hakili to yɛrɛ la fɛn dɔ bɛ yen a b'i sɔrɔ n'Ala sɔnna a b'i majɛ donc an bɛ mɔgɔw sensibiliser a ye hakili to aw yɛrɛ la n'a ye hakili to aw yɛrɛ la siranga kasara man ɲi ni siranga kasara y'i sɔrɔ a bɛ se k'i kɛ lujuratɔ ye i si bɛɛ a bɛ se k'i kɛ lujuratɔ ye kalo dama dama donc ne ye maa min ye baarakɛla ye k'a fɔ e ye travailleur de i bɛ sara kalo la ni i ye accident kɛ ka t'i lada so kɔnɔ kalo 6 san 1 san 2 ni kɛnɛya ma sabati o kɔfɛ e kɔni a bɛ se ka kɛ sababu ye i ka baara bɛ tiɲɛ même i yɛrɛ i bɛ gɛlɛya sɔrɔ i dahirimɛ ko la donc anw bɛ nin sensibilisation bɛɛ da jira mɔgɔw la fo mɔgɔw yɛrɛ de k'a faamu k'a fɔ ne b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna même n yɛrɛ ka chauffeur n ko n'i bɔra so i kana tiɲɛ ɲini i b'i jija dɔrɔn i ɲuman ka se i kisi cogo i b'o de ɲini Bamakɔ circulation b'o cogo la i b'i kisi cogo de ɲini k'a fɔ oui a ɲɛ bɛ n na fɛnkɛ bɛ tiɲɛ de bɛ ne bolo tiɲɛ ti ɲini a la ne bɛ tiɲɛ ɲini n'a yɛrɛ ɲɛ bɛ fɛn wɛrɛ la bon n'a yɛrɛ ka frein bannen ni fɛnkolon n'a yɛrɛ tɛ saliya yɛrɛ dɔn n'a yɛrɛ t'a dɔn a bɛ kojugu kɛ la bon a bɛ s'i ma donc n'a sel'i ma e de perdu la parce que dɔwɛrɛ tɛ jamana in kɔnɔ yafa kɔ dɛ donc o yɔrɔ la n b'a f'u ɲɛna a ye yafa ɲɔgɔn ni rond point na ni mobili 4 ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen mun ne b'a ɲɛnabɔ an ka ko to ɲɔgɔn ye
sinon priorité bɛ bɔ bolo priorité bɛ nin bolo a ka mɔgɔ min bɛ bɔ a kini fɛ priorité bɛ dɔ in fana bolo mɔgɔ min bɛ bɔ kini fɛ priorité bɛ dɔ in fana bolo min bɛ bɔ kini fɛ ne fana priorité bɛ ne bolo min bɛ bɔ ne gauche fɛ donc an mɔgɔ naani bɛɛ mana ɲɔgɔn sɔrɔ n'i y'a jateminɛ bɛɛ n'i ka priorité tɛ wa il faut que kelen de ka sɔn ka sira bila a ka nufanfɛn mɔgɔw ye pour que au moins problème bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ kelen sinon aw bɛɛ bɛ na nun ci ɲɔgɔn na ten k'aw jɔ et pourquoi e ma ne bila ka tɛmɛ e ma ne bila donc priorité bɛ aw mɔgɔ naani bɛɛ bolo mais n'aw mɔgɔ naani bɛɛ bolila mobili naani bɛɛ bɛ bloqué circulation bɛ bloqué donc o yɔrɔ de la fo mɔgɔw k'a faamu k'a fɔ tolérance ko to ɲɔgɔn ta la o de bɛ se ka kɛ sababu ye baara bɛ nɔgɔya mɔgɔw bolo circulation na. I ye rond point ko kuma min fɔ jateminɛw y'a jira k'a fɔ ni rond point ka ca jamana minnu kɔnɔ olu accident ko bɛ nɔgɔya parce que ale bɛ dabɔ a kama de mɔgɔ ni i bɛ don rond point na i bɛ don dɔɔni dɔɔni de a ka gɛlɛn accident ka kɛ rond point na ni vitesse ye mais yan nɔ an b'a ye olu bɛɛ bɛ kɛ monsieur le ministre an y'a ye wagati tɛmɛna casque ninnu kɛra diyagoya ye mɔgɔw tun b'a don ceinture de sécurité fana a tun kɛra diyagoya ye donc olu ye waleya ye waleya minnu b'a to adamaden bolimafɛn bolila bɛ kisi est-ce que aw kɛlen don ka fɛɛrɛ ta parce que ni a danna sensibilisation ma sanction t'a kɔfɛ est-ce que fɛɛrɛ wɛrɛw man ka ta walasa ka mɔgɔw jagoya kana ninnu batoni ma. bon premier ministre ye kangɛrɛ da i y'a dɔn premier ministre ye lettre sɛbɛn o ma fɔ télé la o a lettre ci ministre bɛɛ ma k'a fɔ bolimafɛn fɛn o fɛn ni moto don n'a bɛ département ministériel kɔnɔ a bɛɛ ka immatriculé o kɔrɔ ye mun ye a ma min fɔ mais mɔgɔ ka kan o yɔrɔ faamu n'u dɔ nana tiɲɛni kɛ a ka dɔn nin de nɔ don bolimafɛn fɛn o fɛn bɛ département ministériel kɔnɔ ka na service la a bɛɛ bolibaw u ka casque don et en même temps bolimafɛn kana di mɔgɔ ma permis tɛ mɔgɔ min bolo k'a yamaruya ni ma bolili la premier ministre y'o papier dilan a ma mɛn fɔlɔ yɛrɛ k'o d'an ma pour que au moins mɔgɔw ka se ka baara kɛ mɔgɔw bɛ se ka lakana cogo min na i y'a dɔn nin kɛla décision ye min ma fɔ télé la a ma fɔ fosi la mais anw minnu ye ministres ye ninnu minnu ye chef de service ye u bɛɛ b'a kalama an y'a diɲɛsɛn service bɛɛ la état kɔni ka bolimafɛn bɛɛ ni moto don ka moto immatriculé pour que a ka dɔn état ka moto don pour que n'a ye tiɲɛni kɛ don min a ka dɔn k'a fɔ nin ye état ka moto de état ka moto fɛn o fɛn bɛ i kana boli k'a sɔrɔ casque t'i kun na n'i ye mɔgɔ ta fana i ka casque kɔ fana kun na en même temps i kana état ka moto boli k'a sɔrɔ permis t'i bolo i ka saliya bato donc o kɔrɔ ye a tilanna mobili kɔni na o yɔrɔ la parce que mobili kɔni na mɔgɔ tɛna mobili di mɔgɔ ma permis tɛ mɔgɔ min bolo mɔgɔ tɛna mobili fana di ka boli k'a sɔrɔ min fana ma immatriculé donc o ye saliya ye premier ministre ye nin ta k'o fɔ an ɲɛna lettre nana a bɛ kalo kelen bɔ sisan k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna an y'a a bila ka taa fan bɛɛ bɛɛ ka i labɛn ka fɛngɛ casque ka don mɔgɔw kunkolo la ceinture fana kasiri c'est-à-dire il faut que au moins chauffeur bɛɛ ka saliya bato même n'i bɛ dugu kɔnɔ ceinture kasiri n'i ye ceinture siri ceinture b'i kisi parce que bolimafɛn ninnu sisalama ceinture mɔgɔw tɛ ceinture nafa dɔn an bɛɛ bɛ ceinture siri n'an bɛ voyager n'i bɛ longue distance kɛ i bɛ ceinture siri parce que airbag minnu bɛ mobili kɔnɔ ni mobili ye accident kɛ dɔrɔn a b'i protéger mais dugu kɔnɔna na fana tun i bɛ se ka choc kɛ i yɛrɛ y'a ye sisan même kulukoro sira ninnu na bɛnnitigi ninnu bɛ yen i y'a dɔn kɔni olu chargelen n'i donna o kɔnɔ
n'i ka ceinture sirilen tɛ airbag ti bɔ mobili ɲɛfɛla bɛɛ bɛ na nɔrɔ fɔ chaise kɔfɛla la donc o kɔrɔ ye mɔgɔ minnu kɔni sigilen don olu t'a nɔgɔya la fo ka se kɔfɛ mɔgɔ ma mais ni airbag bɛ yen a bɛ se ka mɔgɔw protéger pour que ka fɛn donc n'i y'a jateminɛ k'a fɔ ceinture nafa b'i kan en même temps mankan min yɛrɛ bɛ bɔ mobili dɔw kɔnɔ sisan o yɛrɛ b'a jira k'a fɔ ceinture ye bɛɛ de ma wajibi ye n'i b'a fɛ kɛ mobili yɛrɛ b'a f'i ɲɛna mobili yɛrɛ b'a f'i ɲɛna même n'i ye mobili boli kojugu n'i sera 120 ma mobili b'a fɔ mobili b'a jir'i la k'a fɔ i bɛ zone rouge la mobili bɔ bɛɛ kɛ a yɛrɛ ma k'a jir'i la k'a fɔ i bolila ka dama tɛmɛ o bɛɛ y'i ka lakana ɲini mobili yɛrɛ bɔ o bɛɛ jir'i la n'i ma ceinture siri ni chauffeur ye ceinture siri min b'a kɛrɛfɛ o ma ceinture siri mobili b'a jira k'a fɔ ceinture ma siri bon a dabɔlen don adamadenw kisili de kama sinon ni mɔgɔ min ye ni saliya bato dɔ bi bɔ sirakan kasara la en même temps dɔ bi bɔ tiɲɛni minnu bɛ kɛ an ye mɔgɔ 800 ni kɔ minnu sɔrɔ 2017 mobili accident na mɔgɔ 800 ani mɔgɔ 1 donc e y'a dɔn o ka ca k'a dama tɛmɛ Segu kɛlɛ mɔgɔ 106 ɲɔgɔnna ye Bamakɔ kɛlɛ 347 ye Sikaso t'a la mɔgɔ 151 na o mɔgɔw de sara sirakan accident na bon o maa kelen kelen bɛɛ o ye dugu de ye o de ye jamana ye o an ka kan se k'o éviter cogoya bɛɛ la i y'a ye wa an ka kan k'o éviter cogoya bɛɛ la. Ok, monsieur le ministre, welekan jumɛn b'i bolo k'a ɲɛsin usagers ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kulukoro sira mun ni da magara la an y'a ye k'a fɔ sisan accident juguw bɛ k'a kan bɛnniw girimanw est-ce que poids normal dɔ de tɛ yen mun kan ka boli sira ninnu kan bɛnniw bɛ accident juguw kɛ k'a dama tɛmɛ. Bon oui. Tile fila in na aw bɛ na ye an bɛna message bila télé la comme an n'a daminɛ e ta la Kulukoro sira ta an bɛna kangere da mɔgɔw ɲɛna i y'a dɔn bɛnni dɔw bɛ yen sisan olu bɛ même 60 tonnes ta sabili la i y'a dɔn ala ka n'i se o ma kɔni o ye mago sa dan ye donc an bɛna peser a essayer portable ɲini ANASER mɔgɔw bɛna disposition ta gendarmerie ni fɛn autorité routière mɔgɔw an bɛna fɛlɛ kɛ mobili fɛn o fɛn bɛ bɔ cɛncɛnta yɔrɔ la an b'a bɛɛ poids contrôler yanni u ka don dugu u ka sira minɛ pour que ka mɔgɔw wajibi c'est-à-dire ni tɛmɛna i ka charge utile kan mobili ka segin ka taa dɔ bɔ surplus min b'a kan k'o jigin ka sɔrɔ ka sira minɛ ka segin ka mɔgɔw wajibi fana kilométrage dɔ bɛ yen obligatoirement i ka a fɛngɛ a fɔ mɔgɔw ɲɛna i ka vitesse kana tɛmɛ o kan pour que ka mɔgɔw bali tiɲɛni na donc o instruction dila an ma premier ministre fɛ premier ministre ye instruction d'an ma k'a fɔ cogoya bɛɛ la an ka mɔgɔ lakana parce que même mobili minnu bɛ bolila Kulukoro sira kan u commencera ka sira yɛrɛ tiɲɛ k'a sɔrɔ sira ma labila o mais e k'a lajɛ sira ɲuman don nafolo min donna sira in na n'i bolila kan i yɛrɛ b'a dɔn sira ɲuman gros ouvrage minnu b'a la n'i y'a ye i yɛrɛ b'a dɔn nafolo donna sira in na fɛɛrɛ bɛɛ kan ka kɛ k'a lakana mais ni mobili kilo 50 kilo 60 kilo 80 bɛ boli a kan cogoya dɔ yanni sira yɛrɛ ka se ka ja cogoya dɔ ka fɛn a bɛ na ni tiɲɛni parce que sira bɛ labila tuma dɔw k'a sɔrɔ a ma fiɲɛ ta ka se yɔrɔ dɔ ma donc ni mobili chargelen baw bolila kan la a bɛ kɛ tiɲɛni ye donc instruction dila an ma an ka fɛɛrɛ ɲini n'Ala sɔnna tile fila in na an bɛna taa jateminɛ kɛ o bɛɛ la pour que mobilitigi minnu bɛ
mobiliw fa k'a dama tɛmɛ ka mobiliw boli k'a dama tɛmɛ an ka siraw kan ni cɛcɛn ni fɛn wɛrɛw ye o bɛɛ ka dabila pour que mɔgɔw bɛ se ka lakana cogo min na. Monsieur le ministre, kuma laban b'i bolo. Bon kuma laban bɛ ne bolo ani bi an bɛ dubabu don ala k'an kisi kasara ma parce que adamaden kelen o kelen ni kelen o ni kelen fɛnba de don maa min b'i jɔ a la ni kelen o ni kelen fɛnba don dɛ parce que ni kelen o ni kelen o bɛ se ka kɛ o ye ga ye o bɛ se ka kɛ ga ye ni kelen o ni kelen o bɛ se ka kɛ dugu ye o bɛ se ka kɛ jamana ye fɛn bɛɛ bɛ se ka bɔ ni kelen na bon n'i y'a jateminɛ k'a fɔ kasara in denmisɛnninw de don denmisɛnninw de ye avenir ye o y'a dɔn anw kɔni si hakɛ tɛ tun mais n'a fɔra ko san 18 san 15 san 20 san 30 olu de bɛ sa accident na donc olu tɛna muso furu u dɔw yɛrɛ den kelentigiw don dɔw ma muso furu fɔlɔ dɔw den filatigiw don ni sababu jugu nana olu sɔrɔ a bɛ jamana segin kɔ donc ani bi n bɛ min ɲini mɔgɔw fɛ mɔgɔw ka code de la route bato n'an y'o bato a bɛ se ka kɛ sababu ye caman bɛ bɔ sirakan kasara la ni caman bɔra sirakan kasara la ayiwa kisili bi kɛ mɔgɔw fana mɔgɔw bɛ lafiya i bɛ bɔ so cogo min na i bɛ segin so cogo kelen na mais n'a fɔra i ja tigɛlen bɛ bɔ i ka so ne ka denmisɛnninw bɛ mobili bɔli tuma min ni n ye mototigi bɛlen ye fo n ja bɛ tigɛ n t'a dɔn ne yɛrɛ ta de b'a la o fɛn wɛrɛ don bon réaction naturelle bɛ na n'a ten parce que i bɛ siran donc réellement ani bi an bɛ dubabu don an ka dubabu don mɔgɔw ka ɲɔgɔn lamɛn c'est-à-dire kulokungɛlɛya tɛ foyi ɲɛ sira kan sira ka tiɲɛ tɛ yen saliyabatu de bɛ yen k'a fɔ a ɲɛ bɛ n na a ɲɛ bɛ n na o tɛ o peut-être i b'a sɔrɔ a ɲɛ b'i la mais ko taalen don k'a bolo da mɔgɔ ka fɛɛrɛ bɛ lase a ɲɛ bɛ e la o mais n'a kana bolo da a kun ka kule e tɛ se ka foyi faamu a bɛna yɛlɛ i sigilen kan donc n'i y'a ye cogoya dɔ la i cɛ ka bɔ a kɔrɔ i k'i yɛrɛ ɲini o de ka fisa donc ani bi an bɛ dugawu don ala k'an kisi kasara ma ala ka jamana denmisɛnninw lakana ala ka denmisɛnninw lakana parce que siranga kasara bɛɛ ɲɛsinnen don denmisɛnninw de ma denmisɛnninw de tun ye jamana sini ye ɔ ni sini tiɲɛna bon fɛn tɛ yen dɛ foyi tɛ yen ni sini tiɲɛna foyi tɛ yen o de ye mɔgɔw ɲɛ jɔyɔrɔ ye n'ala sɔnna an bɛɛ ka dubabu don o la an ka denmisɛnninw sensibiliser u ka saliya bato n'u tɛ saliya dɔn k'a ɲini ka saliya dɔn kasiki ko in kɔni bɛɛ k'i jija n'i ti ɲɛ k'i bɛ yɛlɛ moto kan kasiki don i kun na n'i ti ɲɛ k'i bɛ mɔgɔ ta moto la a k'a ka kasiki don n'a ye aw fila bɛɛ ye kasiki don ni fɛn y'aw sɔrɔ n'ala sɔnna ayiwa a bɛ dan kumirikun ni fɛnw ma mɛ ordinateur in bɛ kunkolo kɔnɔ o tɛ dilan dɛ kunkolo zɛmɛ o de ye farikolo ordinateur ye o ordinateur n'o ɲagamina o réparateur tɛ bɛɛ ye dɛ donc an k'an jija an ka kunkolo protéger ni kunkolo protéger la donc n'ala sɔnna choc tɔ bɛ kun an fɛ tɔ bɛ dilan b'a bɛɛ ye mais nin ta adamadenw ala ma sababu di fɔlɔ. Sefula tele lajɛbagaw an hakili la k'a fɔ kasiki donni nafa bɛ se bolimafɛn bolila yɛrɛ ma i t'a dɔn mɔgɔ si ye i b'a dɔn i yɛrɛ de ye donc ni accident kɛra a ka ca ala fɛ ale de bɛ kɛ sababu ye k'i kunkolo kisi donc hakili la a ye caman faamu ani minisiri ka bi welewelemada kɛnɛ kan a kɛkun nin bɛɛ kɛkun de ye walasa accident ko bɛ nɔgɔya cogo min na mɔgɔw k'u ka tagabolo don o don tagabolo yɛlɛma walasa ka siraba sariyaw ɲini k'a dɔn k'a bato accident ko ka nɔgɔya ani minisiri tun bɛ ɲɔgɔn fɛ bi wulada in na an b'i fo i sɔnna k'an ka wele jaabi a kɛto bɛ n kan sala ala muhamadu